NFTV jabarani filɛbaw aw ni ɲankuma a y'aw danse an ka bi kibaruyaw la bakurubaw la an ka minisiriso min ɲɛsinin don dɛmɛ ni dɛmɛ ma olu ye dɛmɛ kalo octobre baaraw kun don k'a bi ntɛnɛn tɛmɛnen nka baaraw senna ka suma kun ye cɛn jumɛn ye an bɛna olu kibaruyaw sɔrɔ bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen bingani wale dɔ kɛra Nara mara kɔnɔna la an ka lasigiden min bɛ ale bɛna ɲɛfɔli k'an y'a kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛna dɔw bila ninnu cɛma bi ka aw kunnafoni Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaru la. Tabarikala bi ye tɛnɛn ye octobre kalo tile 21 2019 limana a y'aw danse an ka bi don kibaruba kɛnɛ kan'a la n y'a fɔ aw ɲɛna kumabaw la k'a fɔ an ka minisiriso min ɲɛsilen don dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma olu ye k'a dɔ octobre n'o ye dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo ye o baaraw kun don kabi tɛnɛn tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna la nka kabi k'a dɔ dɛmɛ kalo baara kun don na baaraw senna ka suma i n'a fɔ jatew y'a jira cogoya min na olu sababu ye fɛn jumɛn ye an ka kibaruya ɲina Fatumata Kuja Kulibali ka fara a ka jatala Bakari Kone kan olu taara k'a dɔn minisiriso kofɔta in na ka se ka taa masala kɛ Abdulayi Mayiga ale ye conseiller technique ye ale ye ɲɛfɔli k'a ko ɲɛ minnu kan an ka jɛ an k'olu lamɛn. Tiɲɛ don jamana kɛlen bɛ ka kalo kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi n'o ye octobre ye k'a kɛ nin y'a san 15nan na bɛ kɛ mais don o don jamana ɲɛmɔgɔw b'a ɲini maliyɛnw fɛ k'a fɔ den kɛrɛfɛli kalo kelen tɛ san bɛɛ kɔnɔ a kan ka kɛ o dun bɛ maliyɛnw fana taabolo la an mɔnna n'o ye an wulila n'o ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ an ka kɛwale de don octobre kɔni fɛn de ye min a bɛ an hakili jigin a la k'a fɔ an k'a kɛ nka don o don a kan ka kɛ ɲinan kɛrɛnkɛrɛnna mun kama a kɛra a daminɛna retard la parce que bɛɛ b'a kalama ko sisan fɛn wɛrɛ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ko dialogue national inclusif o baara minnu bɛ sen na ani ɲɛmɔgɔ minnu fana wagati dɔ la u kun tɛ yan o de y'a to nin baara in a bilala dɔgɔ fo tile 14nan na sinon baasi wɛrɛ tɛ n'o tɛ o dɔrɔn de y'a to a kɛra a min kɛra fana a daminɛ kalo tile 14 ni ala sɔnna ma fana a bɛ kalo kura tile 13 b'a la donc kalo kelen o de kama fa dɔgɔkun 4 min bɛ o kalo in kɔnɔ. Hali bi an bɛ a ɲini jamana faamaw fɛ u ka se ka nin dɛmɛ ninnu kologiliya nin kalo in kɔnɔ waasa maa caman yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la cogoya min na dɛmɛ bunakun kan jamana kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana an kun y'a jira aw la fana k'a fɔ bi sɔgɔmada in na ko kibaruyaw kɔni bɔra k'a fɔ Nara mara kɔnɔna la bingani wale dɔ kɛra n'o ye Bamanji Mangania jugutigiw ye olu kɔni dara hiri kɛ yɔrɔ dɔw kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kɛra cɛnli ye waasa an ka se ka kibaruya sɔrɔ a kan an ka cɛden min bɛ k'a dɔn k'a fɔ Nara ni o ye Bubakari Kulibali ale ye fɛn minnu sɔrɔ an ye a ka Nara mara kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛma da o ma. Kunu dimanche n'o bɛnna octobre kalo tile 20 san 2019 ma nɛgɛ kaɲɛ 20 ani kelen waatiw marifatigi damadɔ olu y'u kunda Bale kan Bale ale bɛ Nara marabolo kɔnɔ arrondissement don ani Nara cɛ o ye kilo 171 ye marifatigi ninnu u b'a fɔ cogo min na min ye bolimafɛn zevila n'o ye moto ye u tun bɛ o de la moto aw jiniw o kɔni donna sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 waati u y'u ɲɛsin min ye Bale gendarmerie ma o y'u ɲɛsin min ye ma min kɛ sa sanzarama minnu bɛ olu man ca an b'a yɛrɛ k'a fɔ Bale brigade a gendarme caman mitele kun don n'u k'u bɔ Bale ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ olu kun dara kama minnu kan ka na olu nɔnɔ olu caman kun ma segin fɔlɔ bingali bɛ kɛ sura waati min na o y'a sɔrɔ sanzarama 4 dɔrɔn de bɛ Bale kɔnɔ olu kɔni mɔgɔ minnu fanga ka bon n'u ta ye olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka se ka yɔrɔ to walasa u ni bɛ se ka kisi cogo min na ko in kɔfɛ maaw nana bɔ min kɔni kalama u ye min ye tasuma don gendarmerie kɔnɔna bɛɛ la u ko k'u bɛ taa ni sanzaramaw ka mobili min bɛ yen k'u bɛ taa ni o ye u dɛsɛra la u ye tasuma don o fana na sanzaramaw ka marifa maralen tun bɛ bon min kɔnɔ n'o ye magasin u ye o fana dakari ni k'o marifaw cɛ k'o kɛ mobili in kɔnɔ ka tasuma don olu kɔni na o tilalen kɔrɔ k'o la u y'u ɲɛsin sous-préfet ale Jabala ma o ka cakɛ yɔrɔ ka taa tasuma don o fana na bolimafɛn minnu jɔlen bɛ u ye ta don nin bɛɛ lajɛlen na
onga waya sɔrɔ min ye sous-préfet waati min na bingali bi kɛ ale tun bɛ bale kɔnɔ onga a daminɛlen o ye fɛɛrɛ kɛ ni ka ɲɛma duuru walasa a yɛrɛ bɛ se ka kisi cogoya min na min ye kɔfɛ a ɲɛna ye k'a fɔ baasi ma sous-préfet yɛrɛ kɔni sɔrɔ baasi ma santarama 4 min tun bɛ yen baasi ma o si sɔrɔ maa ninnu u ma se k'u kɔnɔ maa si den kelen ma nka an bɛ se ka min sɔrɔ kɔni k'o fɔ min ye u donga kɛra Alahu akubaru ye bale ale kɔnɔna na balekaw kɛra o seere ye o tilalen kɔrɔ kɔni bɛɛ la u ye marifa dɔw ci sanfɛ ni ka bɔ ni k'u kunda hali bi n'a ka bi saheliya va kan n'i ko ko bale a bɛɛ yɔrɔ min fɛ ni maaw b'a faamu dɔɔnin u b'a fɔ ale fanfɛla ma ko bakunu nka nara ale marabolo don n'o ye nara cercle kɔnɔna ye sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ walasa min ye ka maa ninnu k'u dakoro an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ finitigilakaw yɔrɔ k'a fɔ min ye nara sɔrɔsiw bɔra sɔgɔmada in na n'o ye finitigilakaw ye n'u y'u kunda min ye bale ale fanfɛla kan an tila ka kibaruya wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko finitigilakaw bɔra ɲoro o kumana ni kana bale yɛrɛ fɛnɛ ale fanfɛ bolo fɛ walasa min ye ɲoro taw ni nara taw olu n'a dɔdɔliw kɛ ni ka taa ɲɔgɔn kunbɛn min ye bale ale fanfɛ bolo nka an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ an yɛrɛ ka kunnafoni sɔrɔlenw na bi sɔgɔmada in na sɔgɔmada joona in na commune dɔ bɛ bale kɛrɛfɛ an b'a wele ko Alahina min ye seereyaw sɔrɔla ye k'a fɔ ko olu mototigi ninnu u yera ye sɔgɔmada joonanin na min ye Alahina ale commune kɔnɔna na Alahina yɛrɛ fɛnɛ ale bɛ Nara fɛ an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ fɔlɔ o de ye nin ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana an ka kibaruyaw la ka aw ladɔniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni o ye K3 international ye wulila o deliko la kokura sabula min ye kati tɛmɛnen kɔfɛ o y'u kunda Kulikoro camp de garde kɔnɔ nin jɔakun laban ninnu na fana ka taa yiri caman turu ye yirituru min kɛra bonya ni karama ye u y'a sɛmɛnciya k'a fɔ a kun jɔnjɔn ye hali bi n'a ka bi min ye bɛɛ ani karama ani ka maaw sɛbɛkɔrɔ lafaamuya jamana ko yɛrɛ taabolo kan yiri nafa ye fɛn minnu ye ani fana ka taa se sɔrɔdasiw yɛrɛ dama bɛ se ka don da kelen ka bɔ da kelen ninnu bɛɛ lajɛlen hamina ye K3 international b'a fɛ ka min kɔni sigi sen kan min bɛ tali kɛ ni yiri hakɛ min turula Kulikoro kan kɔnɔ a kɛra nisɔndiyakoba ye i n'a fɔ an ka jatala Baɲɔ Jɛnɛpo ale seginna ni jaw ye cogo min na min kumakanw bɛna lase an ka kibaruya ɲinaw fɛ an ka ɲɛma d'a ma. Kati sɔrɔdasi jabala tɛmɛnen kɔfɛ K3 international wulila deliko la kokura ni ka kunda Kulikorokaw ka kan ni ka taa yiri camanba turu ye hali bi u ka baaraw hukumu kɔnɔna la an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ ni K3 international bɛ yiri turu ni wuli ka jɔ min na a baara kun ka bon kosɛbɛ wa a kanunen don an ka jamana faamaw fɛ k'a sababu k'a bɛna jɔyɔrɔba min kɛ hali bɛɛ ani karama yɛrɛ la finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ cɛba min bɛ yen ni o ye k'a dɔn awa gardiw yɛrɛ ka lasigiden ɲɛmaa ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛ. Yiri nafa a tɛ se ka fɔ ka ban depuis i b'a turu don min fo ka taa fɔ i sara a nafa tɛ se ka fɔ ka ban vraiment a initiative min ta nin ye vraiment a initiative ɲɛna kojugu mais a kana dan Kulikoro dɔrɔn ma dɛ a ka de Kayi jusqu'à Kidal n'a sera ka a kɛ o de ka ɲi wa a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya na jamana kɔnɔ a bɛ ja kɛlɛ fana quoi u ye min kɛ a ɲana a diyara n ye a bonyara ma. Ale ka kɔrɔfɔw kɔfɛ min ye k'a dɔn brigade vert cɛ minnu bɛ yen n'olu ni u bɛ nin wuli ka jɔw la ɲɔgɔn fɛ o fana ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun b'a kɛnɛ kan ale fana ye ɲɛfɔli k'an ɲɛ ko ɲɛ ninnu kan. Denmisɛnnin jɛkulu de don cɛ ni muso b'a la wulila k'u jɔ pour que ka fanga di yirituruko ma ani ka fanga di tagabolo ɲumanw ma an bɔɲɔgɔnkow an'an faw an'an baw an kɔni donna activité in na ka activité in sankɔrɔta n'o ye entreprise kura min kan ka na Mali la n'o tɔgɔ ye ko K3 international olu b'a fɛ ka ɲama bayɛlɛma u ka entreprise yɛrɛ bɛ en construction olu ye bolo fara ɲɔgɔn kɛ tumani nɔfɛ pour que ka yirituru in sankɔrɔta donc an fana ye denmisɛnnin jɛkulu ne yirituruko kuma mɛnna yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn an bɛ boli ka fara kan n'i tɛ yiri nafa dɔn i bɛ tulonkɛ yiri la bon mɔgɔw fana tɛ ɲɔgɔn ɲininka yiri nafa la yiri nafa tɛ se ka dan suma ma ni yiri nafa tun danna suma ma an tun bɛ yiriko dabila parce que climatiseur bɛ sisan bɛɛ ka so kɔnɔna la nafa wɛrɛ bɛ yiri la mun tɛ suma ye aw bɛ tile farimanba min ye ka jigin an kunkolo kan o bɛɛ ye yiritanya de aw ɲɛ bɛ cɛncɛn na dugu o dugu la a bɛɛ ye yiritanya de
sunkalo banna sisan bɛɛ y'a ye tile bɔra cogo min na a tile ma bɔ yɔrɔ si yiriko dɔrɔn de don parce que fɛn dɔ bɛ sanfɛ n'o ye couche d'ozone ye n tɛ physicien sa mais n ye faamuyali kɛ o couche d'ozone de bɛ tile fanga dɔgɔya bon o couche d'ozone n'o tiɲɛna dɔrɔn tile bɛ jigin an kunkolo kan fo ka don zɛmɛ la mun de b'o couche d'ozone tiɲɛ o ye an ka moto sisiw n'an ka mobili sisiw de o de bɛ couche d'ozone tiɲɛ bon o sisi ninnu an b'olu kɛlɛ cogo di o bɛ kɛlɛ ni yiri dɔrɔn de yiri dɔrɔn de y'o fura ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Katura yɛrɛ ɲɛmaaba min bɛ yen ni ko ninnu bɛɛ bɛ kɛ ale yɛrɛ ɲɛna n'a bolo b'a kow la a fana ye ɲɛfɔli k'an ye hakilina mun y'u bila nin na hali bi u ka laɲini ye mun ye an ka jɛ k'a lamɛn. Aujourd'hui, je suis très contente et très ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ an kunbɛnni la ɲan nɔ ka tila ka ye k'a fɔ k'an ka baara diyara mɔgɔw ye tiɲɛ don yirituru nafa ka bon nka mun ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o y'a ladonni ye an ka laɲini ye n'an bɛ segin ka na siɲɛ wɛrɛ o ka sɔrɔ yiri ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔbayara an bɛ bɛɛ fo k'a lawudɔnniya k'a fɔ k'a dan tɛna kɛ nin ye projet caman wɛrɛw b'an bolo fondation Katura kɔnɔna la n bɛ brigade verte fana fo n'a cɛsirilen don kosɛbɛ faso baara la an bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛ la k'a fɔ Katura international ka nin hakilinaw daminɛli ka fara bi kan Mali kan jabala caman bɛ yen u bolonɔ yiriw bɛ yɔrɔ minnu na wa u b'a tila ka yiri ninnu fana kɔkɔrɔ don ni nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ yen ni kɔlɔlɔ filanan foyi tɛ ale la ale yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka yiri yɛrɛ mɔnja wa a bɛ ka kɛ sababu fana ye k'ale dɔn waasa maaw yɛrɛ bɛ se k'o fana matarafa don n'a nataw la yiriw ka kɛnɛya ani yiriw yɛrɛ sinsinko ɲuman o kama. Katura international min ye Kulikoro kan kɔnɔ u ye nin hakilinaba in ta an m'u fo hali bi n'a ka bi u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ la kibaruyaw bɛ to sen na an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ min ye ɲɔgɔndan kɛnɛ dɔ fana sigira sen kan Bamako jamana faaba kɔnɔ nin jɔ a kun laban ninnu na fana mun hakilina kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ GS Star Voice maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u b'a ta i k'a dɔn san 15 ka taa bila san 25 bɔyanko la ni olu ye seko ni dɔnko bolofara tigila maa dɔw kɔni ye baara in kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ k'a dɔn Lamɛrikɛ jamana ka jɛkulu dɛmɛɲɔgɔn jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ Alimaɲi jamana kan n'a bɛ wele ko GIZ dɔnko ni maaya maa ninnu kɔni ye nin ɲɔgɔndan in boloda min bɛna kɛ octobre kalo tile 18 ka taa bila décembre kalo tile 20 o kɔnɔna na a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka kibaruya na Baɲɔ Jɛnɛpo ɲɛna min ye baaraw kuncɛlen kɔfɛ Umaru Kulubali ye a ma ɲɛma dɔ ale ye min ɲɛfɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Bon ɲɔgɔn dan bɛna kɛ i b'a fɔ yuruguyurugu kan bɛn yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo bɛn yɛrɛ taabolo a bɛ fɔ min ma ko cohésion sociale ani internet yɛrɛ a nafa ani a kɔrɔkɔrɔ yɛrɛ mun ye quoi. Bon an y'o de sugandi parce que jamana kɔnɔ san nin fɛn de ka ca i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ san ale tɛ foyi la dɔrɔn a ka wuli dɔrɔn sɔgɔma a bɛ taa connecté dɔrɔn min ka d'a ye a b'o de fɔ ka sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ i bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min bɛ nafa lase i ma ka o fɛngɛ sɔrɔ bon n'i y'a jateminɛ fana sisan an bɛ yɔrɔ min na yuruguyurugu de ka ca bon bɛɛ b'a fɛ ka yuruguyurugu de kɛlɛ ani bɛnko problème de diɲɛ don o don bɛn an bɛ se ka bɛn cogo min na o de la an ye ɲin kɛ ka denmisɛnninw fana bila minnu bɛ dɔnkili da k'u fana wele u hakilinata ye mun ye u ka na an ka jɛ k'o baara ɲɔgɔn fɛ walasa i k'i sen don ɲin na i bɛ taga fɛngɛ nin kan internet kan a bɛ fɔ mun ma ko gstar.com n'i taara i bɛ instru dɔ ye a sɛbɛnlen b'a kan ko gstar voice demo i bɛ abonné an ka page a bɛ fɔ mun ma i bɛ abonné a kan ni abonné a kan kuma min na i bɛ sɔn ka télécharger le mo k'a ta i b'a bila i kun i bɛ sɔn k'i yɛrɛ filmer téléphone na i bɛ ka dɔnkili da mais a dɔnkili tɛ tɛmɛ miniti 1 kan i bɛ ka mun fɔ n'i ka fɔta ye juru hakilinata minɛ an b'i wele an mago bɛ mɔgɔ 24 de la mun bɛ ɲin ɲɔgɔn dan kɛ o mɔgɔ 24 na an b'olu de bila ka ɲɔgɔn dan kɛ olu la fana mɔgɔ 8 bɛ yen minnu bɛ taa o mɔgɔ 8 la minnu bɛ na final la a bɛ fɔ mun ma ko final en physique o physique o bɛ kɛ le 20 décembre n'Ala sɔnna. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔ bi ye yira k'a fɔ maa caman b'a la ka i ka dɔn i ka nisɔngoya jira kosɛbɛ k'a fɔ jamana yɛrɛ de ka gɛlɛn kosɛbɛ
maaw bɛ kule la fa bɛɛ lajɛlen fɛ i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko taabolo man ɲi ka sabu kɛ gɛlɛyaba bɛɛ jamana kɔnɔ musaka ko sɔrɔ yɛrɛ bunankun olu ni a damanda maa si t'a la ka tabari kala fɔ n'i ye dɔw ɲininka olu ko jamana marabaga ɲɛmaw ka fɛɛrɛbolo sigilenw de taabolo don dɔw yɛrɛ fana ko jamana yɛrɛ ni a bɛ bolo min kan bi ko o de don waasa an ka faamuya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw la an bɛna taa daɲɔ ka fara Umaru Tarawele kan olu ye ɲinini dɔw ka ko kan min bɔr'o la an ka jɛ k'o lamɛn. A bɛ wagati jan bɔ Mali kɔnɔna na jamanaden bɛɛ bɛ kule la ka sababuya kɛ gɛlɛya ni sɛgɛn ye. O de la n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko kun tɛ dɔwɛrɛ an ka ɲɛmaaw ka tilenbaliya n'u ka mara kɛcogo jugu kɔ. Dɔw fana b'a fɔ ko jamanadenw ka bɛnbaliya n'u ka farafarali ni maaba dɔgɔya sababu don. Gɛlɛya sababu kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka sɛnɛkɛminɛnw an ka dunfɛnw ani kɛnɛya la sababu ɲuman i y'a faamu kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na ni kɛnɛya sabatira dun ka fɔw ka sabati ani an ka dɔ bɔ an dusukolow la bari dusukolo tɛna ni foyi ye tiɲɛni ni fɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sabali. O gɛlɛya de bɛ jamana la jamana kɛlɛ de b'a la mɔgɔ tɛ se ka sɛnɛ kɛ i tɛ se ka mɔni kɛ i taara yɔrɔ o yɔrɔ o bandiw bɛ taa jɔ yen ni moto de b'i bolo i b'a minɛ i kɔnɔ ni fɛn ɲuman de b'i bolo fana i b'a minɛ i kɔnɔ dumuni gɛlɛyara a wari ka ca. N'i ye Mali sɛgɛn fɔ ani gɛlɛya a bɛ i n'a fɔ i sera maliyɛn bɛɛ ma bon alhamdulilayi an kɔni an ye kalan kɛ bon diplôme caman b'an bolo bon ni y'anw sigilen kɔni an bɛ cyber la yan bon gɛlɛya ka baara de don parce que n'i ye jateminɛ kɛ en 2015 a yira k'a fɔ 47% des Maliens sont pauvres donc o b'a yira k'a fɔ kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ 47 olu de ye sɛgɛnbagatɔw ye sɛgɛnbagatɔ kɔni cayara sa dɛ yɔrɔ gɛlɛya kɔni n'o fɔra k'an k'o ɲɛfɔ an bɛ se k'o ɲɛfɔ kosɛbɛ bon a misaliya ye mun ye ne ye droit de kɛ je suis juriste de formation depuis 2015 n tilala an ma baara sɔrɔ bon n ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ bon n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement tɛ tali kɛ bilen bon secteur privé tɛ tali kɛ bon fan bɛɛ tali tɛ yen bilen bon ni dun ko ka gɛlɛya kɛlɛ fo ka baara de créer employabilité ko bɛ yen o problème bɛ yen donc problème ka ca. Waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin na jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ mɔgɔ ye mun b'a ka jamanadenw kuma ɲɔgɔn ɲa k'u hakilinata dɔn ani ka fɛɛrɛ ɲini mun b'a to sugulafɛnw sɔngɔ tɛ yɛlɛn ka nɔgɔya kɛ jamanadenw ye. Mun ye gɛlɛya na s'an malidenw ma an yɛrɛ de ye gɛlɛya na s'an ma ka d'a kan faama minnu b'an kunna faama ɲuman t'an kunna u tɛ yala ka an fantanw hakilina laɲini an dun hakilinaw bɛ yen nɔ n'i y'an hakilinaw lamɛn jamana bɛ taa ɲɛ wa an bɛ yiriwa. N'i kɛra jamana ɲɛmaa ye ka sabali n'i ma sabali i tɛ salatu tigɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala min ɲin'a la i ye maa fɛn fɛn mara u bɛɛ ka hakɛ b'i kan i ma fama a ka sabali a k'a lajɛ jamana bɛ se ka mara ni hakilina o hakilina ye a k'o hakilina ta k'o ɲini o de bɛ ne fɛ ka fɔ. K'a fɔ aw ye ko fɔ ɲɔgɔn kɔ ni kɛlɛ kɛlen n'o gɛlɛyaba ye an ka jamana camancɛ bolo n'a kɔrɔyanfan maaw kan min kɛlen n'o sababu ye ka dɔw to kɔngɔ ni minɔgɔ la ka dɔw to sontanya la fo ka taa se dɔw bɔnɛli la o ni na. An bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka hakili ɲuman di an ma n'o tɛ wo ngala de daba ka ca jamanaba in kɔnɔ o kibaruya ninnu ma sɛnsɛn ka taa jamana kɔ kana kibaruya la Abibatu Kirisini Dara ale sera ka kumakan minnu ni k'a dɔn ja minnu fara ɲɔgɔn kan ɲɛ bi k'a dɔn jamana kɔ kana kibaruya la olu filɛ aw ye. Nef TV jabarani filɛbagaw aw dan se bi kɔ kan kibaru kɛnɛ kɔnɔ an m'a daminɛ ni Kongo jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛɛrɛ kura taara yaasa dɔ ka bɔ bingaliwalew la Sud-Kivu dugu la fɛɛrɛ caman bolo dalen don maa caman fɛ yaasa ni bingaliwalew bɛ se ka ban sabula k'a fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ kin caman la. Aw ladɔnniya k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen député Norbert Basengizi Katentima ale ye sɛbɛn dɔ kɛ k'a ɲɛsin minisiri ma Sylvestre Ilunga o sɛbɛn in kɔnɔna na fɛɛrɛ caman kofɔlen don min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ kɛlɛw la. U ka laɲini ye sigikafɔ ka kɛ o la o ye Norbert Basengizi kɛ ɲɛmaa ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko o ɲɛmaaya ma diya Sud-Kivu dugulamɔgɔw ye k'a sababu kɛ a ka tilennebaliya ye o ye hakilinajigi kɛ fana a ka kokɔrɔw la. O kɔ an m'a kunda Guinée jamana la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko wulikajɔba min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'a ye maa 9 bɔnɛ o ni na o kɔlɔlɔ ma dan Konakiri faaba dɔrɔn la bingali kɛra Konakiri dugu caman na
an be aw ladɔnniya k'a fɔ ko Guinée jamana ɲɛma ale ye laseli dɔ kɛ a ka laseli kɔnɔna na a da sera nin wulikajɔ in ma Alpha Condé ale y'a sɛbɛntiya ko bin kɛra finitigilakaw kan Mamu dugu la wa ko maa caman y'a yira k'a fɔ ko finitigiw ye kisɛ yɛrɛ de ci k'a sɔrɔ wulikajɔkɛbaw yɛrɛ de bɛ muguci kɛ ka sɔrɔ k'a da jamana kun. An b'a kuncɛ ni Ghana jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko sanjiba min nana dɔgɔkun tɛmɛnen o kɛra sababu ye ka maa 28 bɔnɛ o nin na ka fara o kan ko sanjiba ye so caman bin wa ko maa 124 olu kɛra sababu ye k'u ka yɔrɔ bila ka aw ladɔnniya k'u ladonnen don egiliziw ale ni kalansow la. Hakilina jiginna k'a ta san daminɛ kana se bi ma ko maa 46 olu de nin tora sanjiba kasara la u ka fɔ la. An badenw nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la don kibaru mun bɛ an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan wulikajɔ kɔnɔna la ka se ka salo aw ye bonya ani karama kɔnɔna la minnu y'an ka ja labɛnnaw ye olu fana bɛ cɛsiriba la dogo la waasa aw bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na ɲɛmayaso k'u fo k'u ko ɲuman dɔ fana u bɛ wulikajɔ min na waasa maaw ka ŋunafa sɔrɔ jabarani ko la ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don kibaru kura kɛnɛ kan Ala ka su hɛrɛ d'an ma.